Bintu dun. Amado b'a ka kow la. Bintu bɛ changer ya. Bintu tɛ changer. Farima tile bɛ changer Bintu tɛ changer diɲɛ kɔnɔ. A ma foyi bɔ a la halisa. Halisa. Farima. I b'a kalama. O sanjanba la ne cɛ tali min kɛra Bamakɔ. A taara ka taa tiriki tɔrɔbɔ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ kɛ. K'a bɛ taa fɛn ɲini. A ma fɛn sɔrɔ. A ma kɛ n'a yɛrɛ ye. Nka n bɛ Ala barikada kɛnɛma kɔni sera n ma yan nɔ. O ye Ala tan de ye. A nali nin na kɔni yan. Ayi. N fana y'a yira a la de. A tɛ taa Bamakɔ taga la tuguni. N'an bɛ kɛ min ye dugu in kɔnɔ yan an bɛ k'o ye. An b'an ka tiriki tɔrɔkɔ n'a ka maɲumankow kɛ yan nɔ. An bɛ k'o ye. A tɛ taa Bamakɔ taga la koyi. Bɛɛ b'i ɲɛsin Bamakɔ ma. Bamakɔ baara dun sɔrɔ man di. A ma nɔgɔn dɛ. Bamakɔ sigi ma nɔgɔn dɛ. Bamakɔ sigi. Bɛɛ bɛ girin ka taa Bamakɔ baara sɔrɔ man di Bamakɔ. A ma nɔgɔn Bamakɔ sigi ma nɔgɔn dɛ. Walayi. K'a sɔrɔ Bintu ni Abdul de nana. Ka n'u mugɛ bɔ ne la. Ka ne to ka n ka nakɔ yuguba. Farima. Ani tile madame. Ante a tɔmɔgɔ wele. Baasi foyi tɛ yen. Baasi t'a la. Bintu. A bɛ tɔgɔ di. A tɛ togo la. Dɔ di. A fɔ ne kun sɔnna Abdul la furu la madame. Satu t'a sɔrɔ e bɛ dususuma la. K'i ban Abdul la. K'i ta kɛ nakɔ ni sɛgɛn ya. Dusukasi bɛ n'i faga ko furu. Bintu. E ma limaniya halisa. Jɔn ne. Ne kɔni limaniyalen don. A tɔɔrɔ n'a dusukasi bɛ de kan. Ne t'u sɔnna nin na. Satu t'a sɔrɔ e ni lafiyalen don. K'i ban cɛ la cɛ nafama ka tugu ni buguni kɔ a t'a kɔ a t'a ɲɛ e bɛ tugu o kɔ k'o bɛ dusu suma a b'i bolo an b'i lafili yan nɔ ka taa k'i to a. Ne kɔrɔmuso a taara fɛn ɲini de la sa. A taara duguba kɔnɔ a hakili bɛ na. E de b'o fɔ. Nin bɛ mun na duguba kɔnɔ n'i b'a dɔn i t'o fɔ. E k'i sigi yan i ɲɛ kolen don. A banna. Nin ka k'a siɲɛ fɔlɔ n'a laban ye. Ne k'i nɛ sɔrɔ na la ko ne ka bɔ n ka furu la ko ka t'i ka furu la. Muso mana dugu kɔnɔ wa? I y'a dɔn ne ye kankari da i ye can tɛ yan. Ne ma kankari da i ye yan. An ma nkalon tigɛ i ye koyi bara. A bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Bintu e ma min faamuya. Ne bɛ furu kɔnɔ e yɛrɛ b'o kalama très bien. E bɛ tila ka fɔ tuguni ko ne ka bɔ o furu la tuguni ko ka taa sigi cɛ wɛrɛ fɛnɛ kunna. I tɛ min kalama. Nin ye furu de. I tɛ min kalama. N'an ka balina ko fɔ aw ye. Ne gɛrɛsigɛlen de don. I ko mun? Ne kun gɛrɛsigɛlen de don. Gawusu den na. E sɔnna ka garijɛgɛ sɔrɔ nin nata kolen fɛ. Mun na n tɛ gɛrɛsigɛ sɔrɔ a fɛ n cɛ tɛ di. Ka cɛ nafamaw to dugu kɔnɔ k'i ban olu la ka taa kɔnɔ ta nin fɛ k'i lafili ka taa k'i to. A ma lafili sa. A taara fɛn ɲini de la. Mun fɔra ɲɛna madame sɔgɔma sa. N tɛ kelen f'i ya. I y'a dɔn ne ye kankari da i ye k'i bɔ ne ka sira fɛ. Farima. Ninnu ye kumaw fɔ ne ma. A lafi ɲɛ. Lahi. I m'a dɔn ko man ɲi. Ko Bintu b'a fɔ i ba cɛ sɛbɛlama la ka tugu cɛ nantankolon kɔ mun b'a bolo Abdul ye cɛ dafalen de ye a don ta a bɔ ta kuma caman caman dimi donna ne la ne taara ne bɛna n dimi bɔ cogo min na ne fɛnɛ ko a ma k'a wuli sɔn ja dɛ ne fɛnɛ y'a yira a la n k'a tɛ min kalama ko ne lajɔlen don n cɛ den na a banna o ma dɔwɛrɛ sɔrɔ a fari la dɛ o digira Abdul la o digira Bintu la cogo min na ne ma ni ɲɔgɔn ye o Bintu ye balimajugu de ye o ma ɲi dɛ i n'i dɔgɔnin cɛ i m'a dɔn k'o ma ɲi sa Allah ne Mariam ne bɔra n fa kɔrɔ k'an ba to yen k'an ka dukɔnɔmɔgɔw to yen k'an teriw to yen k'an kabila to yen ka na cɛla n'o ye Gawo ne bɔra n fa kɔrɔ k'an ba to yen k'an ka dukɔnɔmɔgɔw to yen k'an teriw to yen k'an kabila to yen ka na cɛla n'o ye Gawo Ala ye Gawusu kɛ fɛn t'a bolo sigiyɔrɔ gɛlɛyara ga furu kɔnɔ don dɔ ka di don dɔ man di cɛlasigi yɛrɛ o de ye i bɛ sukoro don dɔw la don dɔ la cɛlasigi dabɔra o de kama. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain vous présente.
ça. Et Mariam. Mariam. Adela Chumuzi. Mangene jasa dan luka dah. Mangene ya den sorole non fari kolola. Mangene ko bena. Ko bena ko de. ¿Cómo puede Vila? Ko bena. Ko bena fon kono bigat. Kono biganti mangene ya. Madame de. Madame. Bon. Ne guni ne ma dan sɔrɔ i la. Ne bi fo. I ka cɛsiri la ne kɛrɛfɛ. Wallahi ne ye n ka bana in kɛ fo ka na n ka bana ban san joli joli. Madame, e ma jigi tigɛ ala la don si. I dara n na. Kulubali. Ne delila k'a f'i ye n'i kana nin kuma ninnu fɔ sa. Madame, ni ne y'i ta a to n ka kuma koyi. Ayi. I b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen nɔ sigi la. Furumuso kan ka fɛn o fɛn kɛ furukɛ ye. O ye wajibi de ye furumuso ma. Kana ninnu kuma ninnu fɔ sa. Madame, nin bɛ ne miiri janya de. Ni ne y'a ye e ye gɛlɛya mun kun ne nɔfɛ. Layidu kama, furu kama. Madame, e ma bɔ ne, e ma ne labila don si. Ni n ka bana ni n ka sɛgɛnw bɛɛ. Kana ye bi e fɛnɛ bɛ nin cogoya in na. Ne tɛ ka se ka foyi k'i ye. Madame, n kana se ka fɛn k'i ma a to n k'i waleɲuman dɔn. Kulubali kɔngɔ de bɛ na. Ne ka ninnu kɛ o ye ne ka diyagoya de sa. Kana ni kuma ninnu fɔ ninnu tɛ fɔ ta ye sa. Madame, nin y'a dɔgɔkun kelen de sisan. Ne bɛ baara ɲini na i yɛrɛ b'a bɛɛ kɔnɔ. N ye baara ɲini n sen, n ye baara ɲini n bolo, ma baara sɔrɔ. N tɛ ka baara sɔrɔ, n tɛ ka wari sɔrɔ. Madame, hali ne ye n bila mɔgɔ minnu dakɔrɔ dugu in kɔnɔ n k'u ka juru don n na. A bɛɛ lajɛlen mɔgɔ si tɛ ka sɔn ka juru don n na. Kulubali, a ka ɲi ta jɔn da y'i se de koyi. I y'i se kɛ. Kana taa juru foyi ta. Sisan i b'a dɔn n bɛna min kɛ. Ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na, n'a ma ɲɛ ne y'an dafɛ dugu misɛn ninnu bɛɛ yala n tɛ ka baara sɔrɔ. Sini, n'Ala ye dugu ɲuman jɛ, sini sɔgɔma ne bɛ taa Bamakɔ. Ko Bamakɔ wa? Kosɛbɛ. Kulubali. N bɛ taa baara ɲini Bamakɔ. N bɛ taa baara ɲini Bamakɔ parce que ne tɛ se k'e lajɛ nin tɔɔrɔ in kɔnɔ ko n tɛ ka se ka fɛn k'i ye. N kana fɛn k'i ye mais da la dumuni kɔni Madame fo ni yafara ne ma koyi. Kulubali ma foyi kɛ n'o de y'a solution ye. Kulubali n bɛ sira d'i ma i bɛ taa. N'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma n bɛ taa Bamakɔ. N y'a mɛn. N bɛ taa baara ɲini n'Ala sɔnna ma. I y'a mɛn. An ka don so kɔnɔ kana to kɛnɛma yan nɔ fiɲɛ bɛ ka ci. Ala de nin ko in sere dɛ. Nka Ala, layidu min bɛ ne ni Mariam ni ɲɔgɔn cɛ, a k'o layidu in kama Ala an garisɛgɛ foni. N bɛna taa Bamakɔ taga min na sini Ala an garisɛgɛ foni n ka denbaya ka situation falen. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Sulja, Madame, kasi dabla sa. Kulubali. Kamu kan ne kasi de la kasi la kasi dabla. Kulubali yɛrɛ kɔni b'a dɔn n bɛ kasi fɛn o fɛn na a bɛɛ b'a la n jo tɛ yan.
ni ne ɲɛji ɲɛna madame e bɛ ka ne bilasira o ma se kasi masa Kulubali fara ɲɔgɔnya de ka gɛlɛn o de kasɔn n bɛ kasi san joli an bɛ ɲɔgɔn kan na e bɛna taa Bamakɔ tuguni ne bɛ kasi fɛn o fɛn na Kulubali ne ɲɛ m'o bɛɛ la ni ne ye kasi la tan vraiment a man di ne ye ne bila yan nɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ na ne bilasira ni kasi de ye dan yan i ka segin so Kulubali a faamuya sa a faamuya bani furukɛ ni furumuso bɔtɔla a ɲɔgɔn kan jagoya ye ɲɛji de ye ne bɛ taa fɛn ɲini de la ne ka taa fɛn ɲini de la kana ne bilasira ni jɔw de ye wa bɛ kasi Kulubali o tɛ sa an faamuya e jɔ sa sakin diyan sa sakin diyan Kulubali ne bɛ kasi fɛn o fɛn na ne ɲɛma bɛɛ de la e bɛ taa sisan jɔn de bɛna janto ne la yan nɔ hali ni ne bɛ jigin don min na Kulubali a tɛ kɛ e ɲɛna fo Ala ka mɔgɔ ɲuman kelen kelenninw Kulubali o de ye n kasi kun ye a bɛna ɲɛ n'a ma ɲɛ an bɔra so da fɛ ka ban ne taara n ka sara minɛ makɔrɔ la i tɛ ka sara minɛ awɔ makɔrɔ ye 400 de di ne ma fɔlɔ ko 400 wa awɔ Kulubali madame ko e ko y'a fɔ ne ɲɛna k'e sara ye 2000 de k'a ko k'a ka dipasiw cayara nin waati nin kɔnɔ ko n ka 400 minɛ fɔlɔ ni minɛ Bamakɔ sigi de don i bɛ ka taa Bamakɔ wari in to i bolo Kulubali ne bɛ ka taa Ala ka bon Kulubali a ka ɲi sa a minɛ bani e ka minɛ i ka dugawu kɛ ne ye e mago bɛ jɔ nin wari in na ka tɛmɛ ne kan ka d'a kan e bɛ yan nɔ Mariam cogoyaw man ɲi ne bɛ ka taa k'i to cogoya min na Ala kelen de b'a dɔn a minɛ i ka dugawu kɛ ne ye awɔ a minɛ i ka dugawu kɛ ne ye n bɛ dugawu k'i ye Ala ka hɛrɛ k'i ye ok n'i ko ten n y'a mɛn n bɛ taa n'a ye kana kasiya mɛn to yan nɔ Ala ka sɔn ɲuman d'i ma Ala ka laɲiniw sabati Yeah.